sɔgɔmada in na don kibaru n'o ye bi tarata donya juin kalo tile 8 a kibaruya u bɛ daminɛ ni fɛn min ye bi o de ye Colonel Assimi Goïta a sigira jamanakuntigiya la kunungo. O jamanakuntigiya o ye fangalatɛmɛ jamanakuntigiya ye wala don latɛmɛ jamanakuntigiya n'a y'an diya fana an b'a fɔ furancɛ fanga. O furancɛ fanga ye fanga sugu jumɛn ye? Jamanadenw olu de ka kan ka jamanakuntigi sigi n'o y'u yɛrɛ ni dɔngɔ jamanakuntigi ye. O bɛ sigi jamanadenw u ka bɔli kɔfɛ ka taa maa sugandi k'o sigi fanga na. Tubabu b'a fɔ de ma ko élection présidentielle. Laada ye min fɔ jamana yɛrɛ dantigɛli a n'a sigi kan o sariya sun n'o ye constitution ye. O de y'a jira k'a fɔ maa tɛ sigi cogo foyi la fo n'a kɛra jamanadenw ka maa sugandili sigi ye. Nka o ye tuma min hali n'u ma pereperelatigɛ jamanadenw ka maa sugandili o de bɛ kɛ. Nka komi Ibrahim Boubacar Keïta de tun sugandira ka san 5 fɔlɔ k'a sigi fanga na, o kɛra jamanadenw ka sugandili kɔfɛ san 5 filanan i n'a fɔ diɲɛ kelen don n'o ye an ka jamana yɛrɛ a sariyaw fɛ. N'i sigira ka san 5 kɛ n'o san 5 kɛra fori fɛn ye o tuma i bɛ se k'a ɲini tuguni san 5 wɛrɛ. O san 5 fanga sigi min kɛra a kɛra gɛlɛyaba de kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛɛ o kalama. Nka Ibrahim Boubacar Keïta nana sigi tuguni. O san 5 filanan min n'a tun bɛ o jamana mara la a nana kɛ gɛlɛya ye fo jamanaden dɔw olu wulila ka fara ɲɔgɔn kan juin kalo tile 5 k'olu ye jamana kanubaw ani jamana kumabɔdenw olu ka fara ɲɔgɔn kan k'u se anu fanga n'u ka dabali bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min u bɛ se ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ olu ka fɔcogo la. U tun ka fɔcogo la ni Ibrahim Boubacar Keïta tun tora fanga in na Mali laban tun bɛna dafiri u fɛ. O dafiri ɲɛsiranya de y'a to olu nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka jamana maracogo a maɲi. U y'a fɔ a ye fɔlɔ ko a ka yɛlɛma don jamana maracogo la. O jamana maracogo ninnu minnu n'o o kɛra sabu ye kabili IBK ye fanga ta jamana in nana bila lahalaya dɔw kɔnɔ. O lahalaya ninnu ko n'olu tora senna tuma dɔ la jamana in laban a bɛ dakolon ci ka filenkolon ci. Olu ka wuli ka dɔ de nana wolo gɛlɛyabaw la. Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in sɛbɛkɔrɔ nana folokoto. Diɲɛ don o don dɔ bi fara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ kan. A kɛra i n'a fɔ IBK ka fanga laban a dɛsɛra tuma min ni sɔrɔdasiw nana ye k'a fɔ waati sera olu yɛrɛw fana ka bɔ. Olu de nana ka IBK ka fanga in paro. O sira de la sa jamana bɛ boli cogo min na u nana u bɔjɔ. Olu nana u karaba k'a fɔ k'u bɛ fanga sigi fanga min ye olu ka fanga sigilen ye. Nka bɛɛ y'a dɔn petu k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu jagɛlɛyaw sɔrɔ hali dɔɔni n'o tɛ ka jamana to a boli sira ɲuman kan. Hali n'i ye sɔrɔdasi sara k'a bolo fila fa sanu na jagɛlɛya yɛrɛ t'i sɔrɔ a ka farinya yɛrɛ t'a to fiyewu a bɛ se ka fanga minɛ. Sabu jamana sariya n'o ye dantigɛli ni sigi kan sariya sun ye u y'o kɔn k'o bali k'a fɔ kojugu tɛ jamana kɔnɔ ni ɲɛfɔcogo b'o la ni bɛncogo b'o la ka sago fanga pɔrɔni fɛ sɔrɔdasiw fɛ. Nka a laban kɛra o ye sabu a kɛra i n'a fɔ jamana in a fanga tun folokotora ka se hakɛ dɔ ma komi IBK ka fanga tun mafiyara k'a mafiya ka se hakɛla hakɛ min maa si tun tɛ siran fanga in ɲɛ tuguni. O de senfɛ sa sɔrɔdasi ninnu nana fanga in baro n'u fɛ waati min u tun b'a fɛ k'a kɛ sɔrɔdasi karaba fanga sigilen ye. Diɲɛ bɛ taabolo ni taasira minnu kan sisan hali Mali yɛrɛ a lahalayaw ye min ye o tɛ bɛn. A nana wajibiya o sɔrɔdasi ninnu ma u ka lajɛ cogo dɔ la u bɛ se ka labɛn kɛ labɛn min fanga bɛ se ka sigi fanga min ni jamana in bɛna mara n'o fanga ye. Nka n bɛ ɲa fɛn min kɔ Mali ani duniya jamanaw olu ma sɔn u tɛ sɔn fɛn min ma o ye sɔrɔdasi fanga kɛrɛnkɛrɛnnenya jamanaw kɔnɔ jamana minnu ye sendan jamanaw ye. I n'a fɔ an faso Mali jamana in a t'a yɛrɛ bolo. Jamana in a mara se tɛ Mali yɛrɛ ye. Mali bɛ magwɛn setigi jamanaw fɛ. O jamana ninnu ani farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu de nana sɔrɔdasi ninnu karaba
ka f'u ye sɔrɔlasi ni fangamara man kan nka komi a ko kɛra nin cogo la a bɛ wajibiyaw kan u ka jamanadenw tɔw da don jamana mara la minnu tɛ sɔrɔlasi ye o de nana kɛ sabu ye bandaw n'ale tun ye sɔrɔlasi kɔrɔ ye a tun b'a ka foro la u taara a nɔfɛ ka na jamanakuntigiya d'a ma min ye sɔrɔlasi ninnu yɛrɛw ye u ka ŋana u ka ko ɲɛmɔgɔw tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye Asimi Goyita ye u tun ye Asimi Goyita sugandi ka kɛ bandaw ka dangan ye u ye wele bila Mukutari Wani ma o fana nana kɛ jamana marabaaw n'o ye gouvernement ye olu ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye furancɛ fanga in sigira nin sigi cogo la an tɛna segin nin ko in bɛɛ lajɛlen ka sabu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw dugubaw ani dugumisɛnw kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan tuma dɔ la a bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko ninnu kalama Asimu ninnu nana sigi tuma min bandaw ye jamanakuntigi ale a ka dangan ye Mukutari Wani ye jamana marabaaw olu ka ɲɛmɔgɔ ye san 1 ni kalo 6 de tun dira o san 1 ni kalo 6 kalo 9 nana kɛ jamana tɛ taa ko a tɛ taa ɲɛ mɔɔw yɛrɛ kɔni ka fɔli la komi anw da ko joona cɛ nka min bɛ faso in kɔnɔ bɛɛ ɲɛ b'a la a fɔra minnu kan ka jamana mara san 1 ni kalo 6 n'a fɔra k'a fɔ kalo 9 tɛmɛna laɲini ye fɛn o fɛn ye min b'a to jamana in a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ ka sugandili kɛ ka jamana kuntigi sigi n'o ye maliden yɛrɛw ka maa sugandilen k'o sigi o baara ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu gɛlɛyaw de kɔfɛ sa a nana wajibiya wala a nana ye bandaw fɛ a ka jamana marabulon n'o ye gouvernement ye k'o ci nka a y'o cili min kɛ min y'o ɲɛmɔgɔ ye a tilala k'u wele cogo kura la tuguni ka segin ka danaya lakɔrɔyaw kan k'u wele ko kana jamana marakulu kura sigi n'o ye gouvernement ye o sigili de senfɛ a nana ye k'a fɔ sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'olu kɛra jamana fanga minɛbaga ye n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ye k'a paro a folokotolen kɔfɛ k'olu ka maa dɔw bɛ yen a ye bandaw ni Mukutari Wani u ma sɔn ka olu ta u yɛrɛw ka fɔ cogo la an tɛna segin nin kuma in kan sabu Asimu yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ kunungo donkibaru kɛnɛ kan a nana kɛ i n'a fɔ a ka bandaw ka baara kɛcogo a bɛ ɲini ka sɔrɔlasi yɛrɛ damaw ɲɔgɔn kɔrɔ fo a tun bɛna kɛ bɛnbaliya wale dɔw ye ka mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka i bɛ k'a ka fanga in paro n'a fɔra k'a fɔ o mɔgɔ dɔw sen bɔra fanga na kɛcogo min n'a ma kɛ ni bɛn ye o de nana kɛ wajibi ye sa o Asimi Goyita kɛlɛ in a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a fɛmɔgɔw u kana bandaw minɛ ka Mukutari Wani minɛ u y'o minɛli min kɛ sa Asimi Goyita nani yɛrɛ kɛ u yɛrɛ sɔrɔlasi yɛrɛ damaw n'o kuntigi Asimi Goyita ye ale de nani yɛrɛ kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye komi ale tun y'o dankan ye a ko k'a ye fanga minɛ o fanga minɛni min kɛ jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigi kan sariyasun n'o ye cour constitutionnelle k'o ye yamariya di k'a fɔ ko komi jamanakuntigi o bɔra jamanakuntigiya la ko min tun ye a ka dangan ye n'o ye colonel Asimi Goyita ye k'o kɛra jamanakuntigi ye o ye sira dili min kɛ o colonel Asimi Goyita de ye i kale k'i siɲɛ kunungo a bɛ fɔ min ma ko prêter serment ka layidu ta jamanadenw ye k'i kale k'i siɲɛ ko ɲɛmɔgɔya min kalifalen don ale la bɛnkan dɔw bɛ yen saritikan dɔw bɛ yen tɛmɛsira dɔw bɛ yen kɛta ni fɔta dɔw bɛ yen k'i kale k'o siɲɛ k'a tɛna o layidu ninnu bɔrɔtɔ o de kɛra kunungo jamana kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'o ye cour suprême ye a ye a kɛ o kɔrɔsigi ninnu de ɲɛna o kalika siɲɛ min kɛra o tuma jamana kiribulon min n'o bɛ faso kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'o ye cour suprême ye o sɔrɔla k'a sigi fanga na k'a bila ka taa baara la o siratigɛ de la sa jamana fanga ɲɛmɔgɔya bulon kuluba a ɲɛmɔgɔ kura o de ye Asimi Goyita ye a nakan ye fɛn min ye ko a bɛna jamana bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana min n'a burujalen jamana min jigila tigɛlen don jamana min ni a kɔnɔ gan bɛ jamana min ni a bɛ nimakaran na ka sabu kɛ gɛlɛya banbali minnu n'olu kolokololen don Mali kɔnɔ yan n'o bɛ ɲini ka furancɛ bɔ bi Asimi Goyita k'a ye mɔgɔw wele ka taa jamanadenw bɛɛ lajɛlen u ka se ka fara ɲɔgɔn kan a y'a ɲini diɲɛ yɛrɛ a magɛnkɛbaw diɲɛ setigi jamanaw Mali yɛrɛ magɛnkɛbaw cɛsiri minnu n'u bɛna boloda Mali fɛ kuntilena kura minnu bɛna taa Mali fɛ Mali bɛ se ka dɛmɛ ka sɛnsɛn n'o sira ninnu ye cogo min
ako fanga tɛna kɛ jamana nafolo burujaba ye tuguni jamana nafolo ana makaran ana bɛrɛ jamana ka nafolo tɛna don tiɲɛni daw fɛ tuguni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a ye o dantigɛli kɛ ka fɔ nafolo min n'o bɛ di furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma wala jamanakuntigi ma o nafolo in a bɛ taa se fɔ wari miliyari 1 ani miliyɔn 800 na san o san o nafolo mugu in ka fɔ n'i y'o tila 3 ye ko ale na o 2 ta baara minnu n'o ye jamana yɛrɛ jamanadenw ka hadamadenya caba minnu ni o kan ka kɛ ani fɛn minnu ye kɛnɛyako ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn o fɛn ye ji ɲuman sɔrɔta ye ani magwɛ minnu kan ka ta kɛnɛyako la jamanaden minnu ni kɛnɛya kɔnɔ guwan bɛ u la u sigiyɔrɔ la ni gɛlɛya bɛ yen ko nafolo n'i y'a tila 3 ye ale bɛ 2 ta k'o don da fɛ an balimaw min ye Asimu Goyita ye Mali yɛrɛ ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko force spéciale ale de y'o kɛlɛtigi ye nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bila jama ɲɛ jamana joli a n'a dabali tigɛli o fɛɛrɛw a ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye nin kalikasiyɛn min kɛra kunungo a ye jɔda ni jɔyɔrɔ kura ta k'a d'a ma a kɛra fangabondaso minnu n'o ye jamana yɛrɛ fangabondaso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana marabondasow ɲɛna lasigiden minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan jamana wɛrɛw ka ciden minnu bɛ a kɛra olu ɲɛna a kɛra politikimɔgɔw ɲɛna a kɛra jamana dugulenw ɲɛna Mali yɛrɛ ani banbanciw tun y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn u bɛn ka wale sɛbɛn min na n'a bɛ f'o ma ko accord pour la paix et la réconciliation o kolatigɛlaw fana tun bɛ kɛnɛ kan a kɛra sokɔnɔso min a tun falen don i n'a fɔ dakɔnɔ ye a ko daminɛ na kabili nɛgɛ ɲɛ 10 dalagosi la ni panko 30 ye min ye colonel Asimi Goyita ye a yɛrɛ n'a furumuso n'o ye Lafiya Jalo ye fana tun bɛ kɛnɛ kan nin ko in a ɲɛmɔgɔya bɛɛ lajɛlen tun bɛ Cour suprême n'o ye jamana kiribolo min n'o bɛ faso kiribolo bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye Wali Wagaden a kɛra o ɲɛna nin kɛra dugulen kɛnɛsigi ye min jamana dantigɛlen ni sigi ka sariya sun n'o ye Cour constitutionnelle ale ye sariya kolo min ta n'o de ye colonel Asimi Goyita ka sugandi ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye o sariya kolo a kɛra o kalannin kɛnɛ ye Mamutu Timbo o kɔfɛ o ye kuma ta a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ Asimu Goyita ni jamanakuntigiya ka kan laɲini min bɛ yen n'o ye k'a sigi fanga na faso tɔgɔ la k'o bɛ se ka kɛ faasi nka a y'o fɔ kɛnɛ min kan a ye hakililajigin kɛ ka fɔ kalikasiyɛn min kɛra Asimu Goyita fɛ septembre kalo tɛmɛnen ko da tɛ se ka don kuma la komi jɔyɔrɔ min tun b'a bolo k'a sabu kɛ o ye ko a bɛ se ka bali ka laɲini min de don n'o ye k'a sigi fanga na k'o bɛ se k'o bali wa k'o tɛ se k'o kɛ fiyewu nka Asimu Goyita yɛrɛ ka kalikasiyɛn ye u nana laban o kalikasiyɛn kumaw de fɔli la mɔgɔ minnu y'o kumaw kɛ o ye Mamutu Timbo ye komi nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nanzarakan de la basi la bisimila an k'a lajɛ n'an sera ka min kɛ bamanankan na an b'o kɛ bamanankan na bisimila an balimaw baara in daminɛna ni fɛn min ye o ye minnu bɛ n'olu bɛ kɛ kɔrɔsigi kulo min n'o ye Asimu sigi fanga na Cour suprême o ɲɛmɔgɔw o kɔrɔsigiw u ye a kuma ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛ n'olu de ka dantigɛli ye Abdurahman Mayiga n'o ye kɔrɔsigi ni bilasiralikɛla ye Monsieur Mohamed Abdurahman Mayiga conseiller Madame Keita Djeneba Karabenta conseiller Monsieur Azer Kamate conseiller Maître Doukouri Kadija Traoré conseiller Madame Ba Hawa Toumanyo conseiller Maître Maliki Ibrahim conseiller Monsieur Dembatal conseiller avec l'assistance de Maître Abdoulaye Borj, greffier en chef. Je vous remercie. Merci bien, Madame la greffière en chef. À présent, sisan dabina barami mina ke. La parole est à Monsieur le procureur général. Kuma bɛ jamana sariya u kɔlɔsili ani o matarafaba kuma b'a bolo ni mɔgɔ min ye ale de ye Cour suprême n'o ye jamana kiribolo min n'o bɛ jamana kiribolo bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ɲɛmɔgɔba n'o ye Wafi Wagaden ale de ye Asimu Goyita sigili fanga na a n'a kan ka kalikasiyɛn min kɛ a kolatigɛw bɛɛ ale de bolo. Pour ces réquisitions,
Monsieur le procureur, vous avez la parole. Merci, Monsieur le Président, de me donner la parole. Ale sɔrɔla ka kuma ta k'a di Cour suprême yɛrɛ o ɲɛmɔgɔba ma. Ale sɔrɔla ka kuma ta k'a di procureur général ma n'o ye Mamadu Timbo ye. Ale ye dantigɛlikan minnu kɛ o dantigɛlikan ninnu filɛ nin ye. Monsieur le Président, jama ɲɛmɔgɔ e min bɛ kɛnɛ kan yan kuntigi de la transition, chef de l'État. furancɛ fanga kuntigiba ni jamana marakuntigiya bɛ e bolo bi. Monsieur le Président de la Cour suprême. jamana kiribulon min bɛ kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ o ɲɛmɔgɔba min bɛ yan. Monsieur le Président du Conseil national de transition. jamana kɔrɔsigi kulu min sigilen don furancɛ fanga na n'ale ye jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ u ka kɔrɔsigi n'olu ye sariyaw ani jamana yɛrɛ bɛ boli sira minnu kan kuntigi min bɛ yen n'a bɛ kɛnɛ kan yan. Messieurs les présidents des institutions de la République. fanga bondaso minnu bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan a kuuru kara u bɛɛ lajɛlen u ɲɛmɔgɔw minnu bɛ kɛnɛ kan. Messieurs les anciens chefs de l'État. jamana kuntigi kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu ye Mali jamana kuntigi kɔrɔw ye anw minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Messieurs les anciens premiers ministres. furancɛ fanga marabulon ɲɛmɔgɔw n'o ye gouvernement ɲɛmɔgɔw ye anw minnu bɛ kɛnɛ kan yan a bɛ fɔ olu de ma ko premier ministre. Messieurs les secrétaires généraux des cabinets ministériels. komi minisiri tɛ yen fɔlɔ minnu ye jamana minisiri bondasow ko latigɛlaw n'u ko ɲɛnabɔlaw ye anw minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Monsieur le vice-président de la Cour suprême. jamana kiribulon bɛ yen n'o ye kiribulon min bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni san cɛ n'o ye Cour suprême ye a ɲɛmɔgɔ n'a ɲɛmɔgɔ danga min bɛ kɛnɛ kan yan. Messieurs les conseillers de la Cour suprême. o kiribulon kelen a kɔrɔsigi minnu n'a bilasiralikɛlaw ni a kɔlɔsilikɛla minnu bɛ yan. Messieurs les avocats généraux de la Cour suprême. sariyatigi minnu n'olu ye jamana hakɛ sariya matarafaba minnu n'o bɛ jamana ka hakɛ ɲini kiri la ani sariya ko la minnu bɛ kɛnɛ kan. Monsieur le secrétaire général de la Cour suprême. kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ o ko latigɛlaw n'o ko ɲɛnabɔla minnu bɛ kɛnɛ kan. Des avocats. sɔrɔnalidonbaga minnu n'olu bɛ mun sɔrɔnali don kiribulon kɔnɔ. Monsieur le gouverneur du district de Bamako. fanga ka cɛsigi min n'o Bamako mara b'u bolo. Madame le maire de la commune 3 du district de Bamako. Bamako sigida sabanan o ɲɛma sugandilen min bɛ ye n'a bɛ kɛnɛ kan yan. Mesdames et messieurs les représentants du corps diplomatique. Messieurs les notabilités traditionnelles et religieuses. muso ni cɛ minnu ni olu ye jamana wɛrɛ ka ciden n'u lasigidenw bɛ anw fɛ yan. cɛ ni muso minnu bɛ n'olu ye laada kolatigɛlaw ni ɲɛmɔgɔw ye jamana in kɔnɔ yan. Honorables membres de la famille judiciaire, tout corps confondu, pris en vos rangs et qualité, tout protocole observé. minnu bɛ n'olu ye jamana kirikow u ɲɛnabɔbaw ye kiri sariya a dantigɛli a n'a kɔlɔsili kiri tigɛli latigɛbaw bɛɛ n'i jɔyɔrɔ bɛɛ n'i ka kɛta aw minnu bɛ kɛnɛ kan yan. Invité. dunanba minnu n'u welela maaba minnu welela nin kɛnɛ kan aw bɛɛ lajɛlen. La cérémonie qui justifie notre réunion ce matin en audience solennelle de la Cour suprême du Mali. jamana kiribulon min n'u bɛɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sancɛ o ka laɲini kɔnɔ ni nin jama lajɛ in n'o ye jamana yɛrɛ ka laada lajɛba ye ni kɛnɛ in sigikun sabu y'o ye bi. Outre qu'elle symbolise la conformité à une pure tradition républicaine. I n'a fɔ nin kɔni ye laadala tiimɛ de ye laada tiimɛ min ni faso tasira ni faso boli sira don nin wale in kɛli la. Procède d'une stricte exigence légale, à savoir par application de l'article 10 de la. nin kɔni ye laada lawaleyali de ye jamana sariya a ye nin dantigɛli nin wale in nin kɛli waleya n'a ka sariya kolo ye. de la transition. n'o bɛɛ furancɛ fanga in a sigili a n'a maracogo ko fɔ. L'investiture en audience solennelle de la Cour suprême du Mali du chef de l'État. n'o de ye jamanakuntigi a kan ka sigi cogo min na a kan ka kɛ cogo min na ni o lawaleyali o de ye nin ye. En la personne du colonel Assimi Goïta, nouveau président de la transition. n'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye Asimu Goyita de ye
n'ale furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kura ye. Monsieur le Président de la Cour suprême, kiribulon min n'a bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ani sanjɛ ganbe e ma. Mesdames et Messieurs les conseillers, I ka kɔrɔsigi cɛman ni musoman minnu bɛ yan. Jama, nin kɛnɛsigi in tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ tɛ yen, an ye tɛgɛrɛ tɛ fɔ diɲɛ tɛgɛ ni tɛgɛrɛ fɔli ye. Monsieur le Président de la Cour suprême, kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ o kuntigiba e min bɛ yan. Mesdames et Messieurs les conseillers, I ka kɔrɔsigi cɛman ni musoman minnu bɛ yan. suivant correspondance numéro 229, date du 2 juin 2021, juin kalo tile fila san ba fila ni san mugan ni kelen sɛbɛn minnu ni o sɛbɛn ni n bɛ ka misaliya o ma. émanant de Monsieur le Secrétaire général de la Présidence de la République, ni a bɔra jamana kuntigi bulon o kolatigɛla n'a bɔra o yɔrɔ ka anw sɔrɔ. il est demandé à Monsieur le Président de la Cour suprême du Mali a tun ɲinina kiribulon min n'o ye jamana kiribulon min n'o bɛ jamana kiribulon bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ laɲini tun ye o lasɔrɔ. de recevoir la prestation de serment de Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État. K'a ɲini k'a fɔ jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ k'a laɲini k'a fɔ a ka dantigɛ a n'a kalikasiɲɛ o ka lawaleya. Cette requête devant faire l'objet de traitement en audience solennelle de o laɲini min bɛ yen n'o tun kan ka kɛ i n'a fɔ an bɛ kɛnɛsigi min kɛnɛ kan bi. la Cour, c'est dès lors à juste titre o tuma ani kɛli ka kan. que nous sommes réunis ce matin pour les besoins de la cause. an b'o kɛnɛsigi de la bi an minnu ye kiribulon kɛnɛsigibaw ye. À cette occasion, o sira de la sa. comme à d'autres déjà, la loi a prévu que le ministère public porte la parole à l'audience. Sariya ye sira de k'a fɔ ni nin kɛnɛ in bɛ sigi jamana nin yɔrɔ faba ni ɲɔgɔnna kɛnɛsigi la kuma ka d'a ma. Pour notamment dire ses sentiments, a ka ŋaniya ye min ye ani a ka miiriya ye min ye a k'o fɔ. faire connaître ses appréciations sur la cause à juger, a k'i ale min ye jamana ka hakɛ ɲini ni matarafaba ye a ka dantigɛli kɛ nin kolatigɛ min wala nin kiirisigi min n'o bɛɛ senna bi. et délivrer ses réquisitions quant à la suite qui convient de réserver à cette demande de prestation de serment hors du commun. ni min ni nin tɛ degi ka ko kɛ ta ye yala a y'a faamu cogo min jamana yɛrɛ o ka hakɛ ye mun ye nin ko in kan yala ko dɔw ko min jamana ka tɛmɛsira ye jumɛn ye a k'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ. Il appartient donc au ministère public o tuma a ko bɛ jamana yɛrɛ kiri n'a bi kɛ jamana fɛla jamana ka hakɛ jamana ka kuntilenna ale de y'o lafasaba ye a bi wajibiya nin kɛnɛ in kan kuma ka d'a ma a k'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛ a ka faamu. en prenant la parole en cette circonstance solennelle. a ka kuma ta k'i dantigɛ nin foroba kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na. de donner son point de vue aussi bien quant à la forme, a ka en hakilina termes ye de recevabilité de cette demande, a ka hakilina ye jumɛn ye laɲini min n'o ni kɛnɛ in sigi kun ye o ye a bɛ bɛn wa a ti bɛn wa n'o de ye furancɛ fanga ye a kuntigi sigi dantigɛli yala ani kɛli ka kan wa ani kɛli man kan wa o jalatigɛli b'ale de bolo wa ale de ka kan k'o fɔ nin kɛnɛ in kan. sur le fond, en termes de bien fondé, yala nin kɛnɛ in sigi kun dalu b'a la wa dalu t'a la wa ani kɛli ka kan wa ani kɛli man kan wa nin kɛnɛ in sigili laɲini minnu n'olu bɛɛ senna yala o laɲini ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ wa. de la dite requête. ni laɲini ninnu n'o de ye furancɛ fanga kuntigi sigi a ka kalikasiɲɛ jamana ka sira d'a ma yala o bɛ bɛn wa yala o ti bɛn wa. Mais avant d'entrer dans le vif du sujet, yanni an ka nin ko in yɛrɛ an ka ko daminɛ pereperelatigɛ la. suivant ces doubles points de vue, permettez-moi, mesdames et messieurs, a y'a to cɛ ni muso minnu bɛ yan a ye sira di ma. de faire ici une brève présentation de monsieur le récipiendaire min n'a fɔra k'a sigi jamana kuntigiya la ni o laɲini de bɛ yen
ayato dakurunya damadamangu fo ni chebo yinka jamana kuntigi nyini wala jamana kuntigi kalikashin mi naka lanyini uye yani kenay sigili kake atunga doni fo ni nchainka folo. Et aussi d'effectuer le survol de son parcours professionnel. Aye bara minunge kabla ka bara jujon fuka se bima temena temesra minunfe ay jonjon minun zoro ay ngana ya minunke ndaka dula doni. Qui est donc le colonel Assimi Goïta? Yala John de colonel Assimi Goïta yede. Monsieur Assimi Goïta est natif de Bamako. Assimi Goïta est Bamako wulo dende. De nationalité malienne. Faso dendo Mali dendo. Il est colonel de l'armée malienne. Mali solase jalatigi do abe fomi mako colonel. Il était jusqu'à une époque récente le commandant du bataillon autonome des forces spéciales. Kelebulu kerengerene mi ni oye Mali kelebulu kerengerene aye o keletigi fukase bima fukase ni wati labanunuma. Et des centres d'essentiel de son parcours professionnel se présentent ainsi que suit. Otuma akabara ere strategela atemana temesra manu fe ochuwa de fleni. Il est officier sortant de l'école militaire interarmes de Kulukoro EMIA. EMIA Kulukoro l'école solasi jalatigi kalanzo mimbe aye kalange aka kalanfori lai. Et appartient à la promotion Mamadou Koulibaly. Mamadou Koulibaly chedemunu togo dara Mamadou Koulibaly la o kalambulu ale o kalambulu dendoy. À sa sortie de l'EMIA, Dumi tumami atlala EMIA kalana. Assimi Goïta choisit de servir à l'armée de terre, spécialité armes blindées et cavalerie. Nana ke Mali kelechew ulumunu be kelekemina lamine no blende uye nana do o kelekulula. Il est alors affecté au 134e escadron de reconnaissance à Gao en 2000. L'avant antanata Gao katake Malika kelebolo mimbe akwero kelechedoye. Puis il reçoit les affectations ci-après. O de kofesa jamana ya ci kata ninkele daga nunu na faso kono ani yoro worew. 2005-2008. Samba flani sanduru kase samba flani sansegima. Au 123e escadron de reconnaissance de Kidal comme commandant adjoint. Atumbe Kidal kelebolo Malika kelebolo mimbe Kidal atunyo o keletigi dangai. 2008-2010. Kabo samba flani sansegi kase samba flani santama. Il commande le sous-groupement tactique 2008-2010. Samba flani sansegi kase samba flani santama. Il commande le sous-groupement tactique numéro 3 dans le cadre de la lutte contre les groupes armés et les narcotrafiquants à la frontière Mali-Algérie. Mali ani Algérie dancela kelebulu kerengerene mi sugandira Mali fe no ye bamanji kulumunu ni drogu ferela ni chenikela minumbe Mali ani Algérie dancela kelebulu mi kerengerene nyena na faso fe o keletige o kelebulu nyemgo tunyale de 2011-2013. Samba flani santani kele kase samba flani santani sabama. Il commande la 2e compagnie de soutien puis le 37e régiment de transport. Mali ka kelebolo minu no ye magwen kelebolo ye minu be kelebolo to magwen akera unyemgoy. Après plusieurs affectations et opérations dans le Grand Nord du Mali, Okofe aye bunye chama zoro ka chesirila jamana ere koronfela olla kanana aye atara yoro chama aye bunye chama zoro srawfe. Gao, Kidal, Menaka, Tessalik, Tombouctou. Gao, Menaka, Kidal, Tessalit ani Tombouctou ayo beke. Il décide de se porter volontaire pour servir dans les forces spéciales en 2014. Samba flani santani nani ayere ye akambo kelebulu kerengerene minu nu kanka labe malife kono gwa kerengere minu me kulu nyenyeni ayi yere kambo u keleche anu kele dinyana. Il est breveté de l'enseignement militaire supérieur numéro 1 en 2014. Samba flani santani nani uye jalakura dama. 2014-2015, il occupe plusieurs fonctions, dont celle d'officier d'état-major au centre opérationnel interarmes de l'état-major général des armées. Mali kelebulu daga belajele ukanyi mgoya bunda sumimbe akera kundigiye ayiku chamandlay. Et celle de chef de division opération de l'état-major armée de terre.
jamana kɛlɛbolo min n'o ye duguma kɛlɛbolow ye a kɛra u ɲɛmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fana ye a ye jɔda caman fa ye novembre 2015 fo ka se san 2015 ma. Le colonel Assimi Goïta est détaché en qualité de coordinateur des opérations spéciales du ministère. U nana jɔyɔrɔ kura de a ma o jɔyɔrɔ kura o de ye Mali sɔrɔlasiw bɛɛ lajɛlen u bi jɛ ka baara minnu kɛ n'o ye jamana tangani baara ye u kow n'u duni ani u kow sɛnsɛnni a ye jɔyɔrɔ kɛ u fana na. De la Défense auprès du ministère de la Sécurité en 2015. San 2015 la kɔni. De l'hôtel Radisson Blu. Hali dɔnjigiso min bɛ yan ni fafalikɛlaw olu taara daminɛli kɛ u kow ɲɛnabɔli a ka jɔda bonyanniw na u kow ɲɛnabɔli ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo. 2016-2017. San 2016 ka se san 2017 ma. Il est nommé commandant de l'unité opérationnelle du bataillon autonome des forces spéciales déployées à Sofara, secteur de Djéné, région de Mopti. Mopti Mali ka kɛlɛ daga min bɛ Sofara u kɛlɛ kuntigiya u kow ɲɛnabɔli fɛn fɛn ye tiɲɛnikɛlaw bɛɛ ni ye u kolatigɛ ɲɛmɔgɔya dira a ma. Depuis juillet 2018, kabili san 2018 juillet kalo la. Il assure le commandement du bataillon autonome des forces spéciales et des centres d'aguerrissement. Kɛlɛbolo min bɛ n'o ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen ye sɔrɔlasiw yɔrɔw bɛ lami kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na k'u ni lami k'u kɛ ŋanaw ye u ɲɛmɔgɔbaya o taara k'a d'a ma. C'est dire qu'il a été engagé à plusieurs reprises en opération au nord, au centre du Mali. O kuma kun ye fɛn min ye jamana kɔrɔn fɛ ani Mopti mara la kɛlɛ caman kɛra fasow fɛ ye a tun y'o kɛlɛ ŋana ye a tun y'o kolatigɛlaw ye a tun y'o ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Et en opération extérieure au Darfour, Soudan. Hali Mali ye kɛlɛbolo minnu bila ka taa jamana kɔ kan i n'a fɔ Darfour ani Soudan a y'o baara fana kɛ. Mali ka cɛdenw minnu sɔrɔlasi minnu cira ka taa kana sabati o jamana kofɔlen ninnu na. Toutes choses qui lui font apparaître comme un officier de grande valeur. Nin bɛɛ lajɛlen dalu ye dalu min b'a jira k'a fɔ nin ye sɔrɔlasi jalatigi ŋana dɔ de ye. Comme en témoigne par ailleurs i n'a fɔ seereya tɔ minnu fana sɔrɔla. Campagne militaire auquel il a pris part. Kɛlɛbolo minnu kɛlɛ minnu kɛra n'a nin don nɔ la n'a sen don nɔ bɛɛ lajɛlen na. Ci après énuméré, ainsi que les décorations ci après qui ont été décernées. Ani sɔrɔlasiya jalatigiya n'a bonya minnu n'olu dara kan. En termes de campagne 2020 et à l'opération Maliko. San 2020 kɛlɛbolo min labɛnna n'o ye Maliko kɛlɛbolo ye. 2016-2019 opération També. San 2016 ka se san 2020 ma kɛlɛbolo minnu fana labɛnna. 2013-2014 opération Maliba. San 2013 kɛlɛbolo min labɛnna n'u k'a ma ko Maliba kɛlɛbolo a ye jɔnjɔn sɔrɔ fana la. 2011-2013 opération Badenko. Kɛlɛbolo min fana labɛnna n'o ye Badenko n'o ye kɛlɛbolo ye n'o ye jamana kumabɔli kɛlɛbolo ye bonya dara kan k'a ye ŋana ye. 2006-2010 opération Jigitugu. Kɛlɛbolo min fana labɛnna babalikɛlaw kɛlɛli la n'o ye Jigitugu ye a tun b'o fana kɛnɛ kan wa a y'o jɔnjɔn fana sɔrɔ. 2004-2005 opération Asalam 2. Atalande fana ye kɛlɛbolo labɛnnen faso fɛ ka babalikɛlaw ka daga wele a y'o ŋanaya a kɛra o ŋana dɔ ye. 2003-2004 opération Asalam 1. O ɲɔna kɛlɛbolo minnu ni o kɛlɛbolo wulila faso fɛ a tun b'o fana senfɛ wa a ye ŋanaya sɔrɔ o kɛnɛ kan. En termes de décoration. Bonya minnu dira a ma ka sabu kɛ a ka kɛlɛmasaya ye. Il a eu la décoration de grand officier de l'ordre national du Mali. Mali ka jɔnjɔn min bɛ n'o ye officier de l'ordre national du Mali ye k'a y'o sɔrɔ. Croix de la valeur militaire. Sɔrɔlasiya yɛrɛ jalatigiya n'o ye croix de la valeur militaire a y'o fana sɔrɔ. Médaille du mérite militaire. Sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'u taara kɛlɛda la n'u ye kɛlɛ kɛ ni cɛfarinya ye a ka kan ni bonya min ye o kɛnɛ kan a y'o fana sɔrɔ. Médaille de la défense française échelon or. Fransikaw yɛrɛ ka bonya jɔnjɔn min bɛ di u ka sɔrɔlasiw ma o fana dɔ dira a ma. Médaille commémorative de campagne
opération Jigitugu Maliba Balenko. Halan fe Mali kono ya kelebulu do labena Jigitugu aye bara min kɛ o la o bonya masegin jɔnjɔn fana dirama. Médaille commémorative de campagne Flamme de la Paix. Beni karama segini so lasimnu nyu bara ɲumanw kɛ o bonya masegin o jɔnjɔn fana dirama. Médaille commémorative de campagne des Nations Unies au Darfour. Diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔɲɛnɛw olu ka jɛrɛtɔnba n'o ye Nations Unies a taara o min fana kɛnɛ kan diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔɲɛw ye jɔnjɔn d'a ma k'a ye baara min kɛ o ɲɛna min ye colonel Assimi Goïta kɔni ye. International a suivi plusieurs cours supérieurs de perfectionnement. Sɔrɔdasiya yɛrɛ dɔnni a dɔnko a taara jamana kɔ kan ka t'o kalan caman kɛ a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min sɔrɔdasiya baara la a y'o caman kɛ. En France à l'école de train. A taara Faransi a y'a kalan kɛ. 2008, l'école d'état-major au Gabon en 2015. A taara kalan kɛ Gambo sɔrɔdasiya baara la. Les cours d'opération spéciale de lutte contre le terrorisme à Garmisch en Allemagne. A taara Allemagne minnu ye papalikɛlaw ye olu kɛlɛli kalan a taara o dege Allemagne. Les cours des forces d'opération spéciale à Tampa en Floride aux USA. A taara l'Américain ka jamana kan ka taa sɔrɔdasiya kalan kɛ fana. Voilà, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les conseillers, notre honorable récipiendaire présenté sommairement dans son état civil. Nin kɔni ye kuma damadama de ye minnu fɔra maa min ni an b'u ka kɛnɛ kan n'an k'an ka sigi jamanakuntigiya la tɛmɛna tɛmɛsira minnu fɛ a ye cɛsiri minnu kɛ a ye jɔnjɔn minnu sɔrɔ a ye ŋanaya baara minnu kɛ nin ye dɔ de fɔlen a la aw bɛ se ka faamuya kɛ cogo min aw minnu ye nin kɛnɛba in a ɲɛmɔgɔ kunbagaw a ɲɛmɔgɔbaw ye a ka se ka dɔ faamu nin cɛ in ka tɛmɛsira la. Puis dans son parcours professionnel. A ka baara yɛrɛ a ye min baara minnu kɛ sɔrɔdasiya la an ye dɔ de fɔ o la. Arrêtez les... En notre cours pour la prestation des serments. O tuma sisan sa a yɛrɛ bɛna kalikasiɲɛ min n'a bɛ sigi fanga na an bɛna kumaw de kɛ sisan. La requête à vous présenter, je vous l'avais dit, c'est en vertu de la correspondance numéro 229. I n'a fɔ n y'a jira aw la cogo min an bɛ kɛnɛ in sigilen min na n'o ye kalikasiɲɛ Assimi Goïta ka kalikasiɲɛ fasodenw ye a bɛna sigi kuntigiya min na a lawaleyali a bɛ tali kɛ sariyakolo de kan. Daté du 2 juin 2021 émanant. Juin kalo tile 2 tɛmɛnen ni a yɛrɛ bɔra. Monsieur le secrétaire général de la présidence de la République. Jamana fanga kuntigiya bulon o de ye sɛbɛnciya ma sɛbɛn min k'a ɲini an fɛ an bɛ kɛnɛ min sigili o kɛnɛ kan bi. Monsieur le président. Nin ko in ɲɛmɔgɔba e min sigilen do yan. Honorable membre de la cour. Kiribulon min n'o bɛna sigi fanga na o kiribulon kɔrɔsigi minnu aw minnu bɛɛ lajɛlen bɛ yan. La demande de prestation méritant d'être examinée aussi bien en la forme que sur le fond. An bɛ laɲini min na n'o ye ka Assimi sigi furancɛfaga kuntigiya la yala n'a sigili ka kan wa n'a n'a ka kan dalu ye jumɛn ye wala n'a n'a man kan dalu ye jumɛn ye a ye se ka sigi fanga na sira bɛ se ka d'a ma wa an sigi kun y'o de ye. Le ministère public s'avertira de donner comme si après ses sentiments ainsi que son point de vue sur cette double question juridique. Sariya ye min fɔ nin ko in kan min ye o kolatigɛla ye faso kɔnɔ a ka hakilinata ye fɛn min ye dalu minnu b'a bolo a sigili n'a sigilibaliya o tuma o kuma de bɛna fɔ. Sur la forme. Yala ani kɛli ka kan wa. Il est à rappeler que la Cour est saisie comme à l'ordinaire au moyen d'une demande formelle. N'i y'a ye anw ye nin kɛnɛ in sigi laɲini dɔ de sera an ma o laɲini nin ye sɛbɛn ye sɛbɛn min y'an lasɔrɔ. Laquelle n'est soumise de par la loi à aucun formalisme particulier en défaut de la forme écrite contenant l'identité et les qualités du demandeur. Ni nin n'a ɲɔgɔnna kow bɛ kɛ min n'a ko fɔra k'a fɔ a ka sigi yala ale n'a ka kan wa maa don maa min bɛ se ka o jɔyɔrɔ fa wa sariya bɛ jɛn n'a ye faso bɛ jɛn n'a ye wa ni n'a ɲɔgɔnna kumaw olu de bɛ fɛsɛfɛsɛ k'o lakodɔn. Ainsi que l'objet de la demande. Ani laɲini yɛrɛ ye kun ye jumɛn ye laɲini ye mun fɛn si ye. La correspondance ad hoc qui vous a été adressée par le service de la présidence de la République envers. Sɛbɛn min cira ma ka bɔ jamana kuntigiya bulon na n'o sɛbɛn laɲini dakun dɔw bɛ o la. La charte de la transition. N'o bɛ tali kɛ furancɛfanga yɛrɛ dantigɛli ni sigi kan a charti kanw kan. En son article 10. O sariya kolo 10 répond à l'analyse
à ces critères simples et précis. Ni dalu minnu bɛ yen n'o ye dalu pereferelatigɛlen ye ni dalu jɔnjɔnnenw ye minnu bɛ se ka tali kɛ nin laɲini ninnu kan. C'est ce qui nous fonde à conclure en cette matière gracieuse. O de bɛna a fɔ o de bɛna sira di anw ma an ka ɲɛfɔli pereferelatigɛlen fɔ nin ko in kun kan sa. À la recevabilité de la demande de prestation du serment. N'o de ye Asimu Goyita yala ani kalikasiyɛn ka kan wa a kan ka sigi jamanakuntigiya la yala n'a kalikasiyɛn ninnu ka kan wa. Le serment du colonel Assimi Goïta. N'o ye Asimu Goyita yɛrɛ ka kalikasiyɛn ye jɔyɔrɔ min bɛna d'a ma faso tɔgɔ la faso fɛ. Au demeurant, toujours en la forme, aucune fin de non-recevoir ne saurait, du point de vue du ministère public, être invoquée pour faire obstacle à la recevabilité de la demande de serment, tel que le prétexte. Ale yɛrɛ bɛ i kalikasiyɛn min n'a bɛna o kɛ dalu jɔnjɔn si tɛ sabu foyi tɛ min bɛ se k'a fɔ a ka laɲini ni a tɛna ɲɛ sɔrɔ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ sariya bolo taasira ye. Du motif suivant lequel le colonel Assimi Goïta avait déjà prêté le même serment dans un passé récent. Ka dalu kɛ fɛn min ye Assimi Goïta ye nin yɛrɛ t'a siɲɛ fɔlɔ ye sabu a nana nin kɛnɛ kelen in kan waati tɛmɛnen ninnu na ka na k'ale ka siɲɛ kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya dankan na. Comme une certaine opinion publique tente de le faire accréditer. Sur le fond maintenant. Dalu ye jumɛn ye ni ko i bɛ nin ko in jukɔrɔla yɛrɛ lajɛ ni sabu ye. Vide donc du fond de l'affaire. Nin ko in jɔnjɔnyana na. Nous sommes en pleine période de transition. An bɛ furancɛ fanga yɛrɛ dakun de kan koyi. Les demandeurs suivant l'arrêt numéro 2021-2. Laɲini kɛbaa k'a sabu kɛ sariya dakun ye. A y'o hakɛ fɔ ne tɛna segu bɛɛ kan. Du 28 mai 2021 de la Cour constitutionnelle du Mali. Ne kalo tile 28 san 2021 jamana dantigɛlen ni sigi kan sariya sun o kɔlɔsila kiiribulon o ka latigɛw la. A revêtu la qualité de président de la transition chef de l'État. A ye jamanakuntigiya furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya a ye a halalaya. A ye Asimu Goïta halalaya n'o sigili ye n'a ka n'o ka kan. Le dit arrêt de la Cour constitutionnelle après avoir constaté la vacance de la présidence de la transition. Tuma min na a nana ye k'a fɔ jamanakuntigi tɛ yen tuguni ni jamana dantigɛlen ni sigi kan sariya sun kiiribulon ye o kɔlɔsi waati min. Suite à la démission de celui qui en était le titulaire. Ka sabu kɛ bandaw min tun y'o ɲɛmɔgɔ ye n'o yɛrɛ ye a jɛnna ka o kuntigiya bila. A décidé comme si après. Ale o kiiribulon n'o ye jamana dantigɛlen ni sigi kan sariya sun kiiribulon o ye jalatigɛli kɛ ka ban. Article 2. Sariya kolo 2 dit que le vice-président de la transition exerce les fonctions, attributs et prérogatives du président de la transition. O tuma min tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Asimu Goïta ye komi jɔyɔrɔ in jamanakuntigiya jɔyɔrɔ langolonyara. O tuma olu ye sira de k'a fɔ a kana jamanakuntigiya la. Pour conduire le processus de transition à son terme. Cogo min furancɛ fanga in a bɛ se ka fori cogo ɲuman min na o jamanakuntigiya de taara ka di Asimu Goïta ma. Article 3. Sariya kolo 3 dit qu'à compter de la notification du présent arrêt. Kabili bolonɔbila kɛra o sɛbɛnna don min. Le vice-président de la transition porte le titre de président de la transition. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan ale nana sigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔbaya la ɲɛmɔgɔ fɔlɔya la kabilo don. Fin de citation. Ɲɛfɔli kɛra cogo min. En vertu donc de cet important arrêt. I n'a fɔ nafa min bɛ jamana dantigɛlen ni sigi kan sariya sun ka jalatigɛli in na. La Cour constitutionnelle du Mali. Min ye jamana dantigɛlen ni sigi kan sariya sun kɔlɔsilikɛlaw ye. En vertu donc de cet important arrêt de la Cour constitutionnelle du Mali. Ale ye sira di i n'a fɔ jamana yɛrɛ a sigi kan sariya sun kɔlɔsilikɛla tun ye sira di cogo min. Assimi Goïta qui de notoriété publique portait le titre de vice-président de la transition. Ni Assimi Goïta min n'ale tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan tun ye. Porte désormais le titre de président de la transition chef de. Assimi Goïta min tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ya taara k'a d'a ma wali jamana yɛrɛ kuntigiya taara k'a d'a ma a kɛra jamana kuntigiba ye.
Monsieur le Président, honorable membre de la Cour, nin kene yin sigili ɲɛmɔgɔ baya bɛ min bolo ani kiribolo min bɛ yen n'o ye jamana kiribolo min bɛɛ lajɛlen ni sancɛ n'o ye cour suprême ye a kɔrɔsigi minnu n'aw bɛ kɛnɛ kan yan. c'est donc en qualité de président de la transition, chef de l'État, o tuma jɔyɔrɔ min bɛ yen n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ baya ye ani jamana kuntigiya min ka sabu kɛ o min b'a bolo bi. que le colonel Assimi Goïta, ici présent, colonel Assimi Goïta min n'a sigilen bɛ yan. présente requête pour se soumettre à la formalité de la prestation de serment o tuma sera dira ma a kana ka n'i kale k'i siɲɛ jamanadenw ye. prévue par la charte de la transition, i n'a fɔ jamana yɛrɛ furancɛ fanga dantigɛli ni sigikan ni a saritikanw ye min fɔ. laquelle est l'acte fondamental de la transition en cours dans furancɛ fanga min n'o bɛ sen na n'ale y'o dansigili ani o kun sigikun ye. dans la vie de notre État, n'o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka jamanaya kɔnɔ. ainsi que dans les cheminements de notre nation. ani an ka jamana bɛ kuntilenna minnu ta a bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min. Cette qualité lui a été reconnue i n'a fɔ nin hakɛ min ani nin jɔyɔrɔ min ni diɲɛ kɛra ka sira d'a ma ka kɛ o ye. c'est à juste titre dès lors. o ni kɛli ka kan o kɛkun b'o la wa o ye ko bɛɛ n ta yɛrɛ de ye mun na. c'est à juste titre que dès lors le colonel Assimi Goïta est fondé à se prévaloir des dispositions claires. o tuma mun na sabu min ye Assimi Goïta ye laɲini ani bɛnkan minnu n'o ye bɛnkan jɛlenw ye ka nɔgɔ bɔ a la pewu. strict de l'article 10 de la charte de la transition. i n'a fɔ furancɛ fanga in a saritikanw ye minnu fɔ o fɔcogo pereperelatigɛlenw na. au fin de se voir adjuger les bénéfices d'une investiture digne d'un chef de l'État. o tuma jamanakuntigi bɛ sigi cogo min na Assimi Goïta fana n'u sigicogo de ka kan bi a ye o halala ma dɔ ye min n'o fana ni o sigikun n'o sigikanw ka kan a n'o sigicogo. de quel texte dispose en effet que le président de la transition au travers de la cérémonie d'investiture. o sira de kan sa furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ min ni a bɛ sigi a sigikun a n'a sigikan o lawaleyali nin cogo in na tan. avant d'entrer en fonction, yani a ka baara ta kɔni. prête devant la Cour suprême le serment suivant. a ka kan k'i kale k'i siɲɛ jamana kiribolo min n'o bɛ jamana kiribolo bɛɛ lajɛlen ni sancɛ kalika siɲɛ min n'o bɛ kɛ kun jamanakuntigi bɛɛ b'o kɛ a n'o kɛli ka kan. je jure n bɛ n kali k'an siɲɛ. devant Dieu et le peuple malien k'an kali ala ɲɛna k'an kali fasodenw ye. de préserver en toute fidélité le régime républicain. k'an kali k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen na n bɛ n cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na foroba faso min ye mali ye a bɛ fɔ min ma forme républicaine i n'a fɔ jamana in bɛɛ ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kan jamana na jamana ye foroba de baara bɛ kɛ ni foroba de kuntilenna ye bɛɛ ye fasoden de bɛɛ ni hakɛ matarafali ka kan i mana k'a sugu o sugu ye jamanaden sugu o sugu ye i ka hakɛ de bɛ faso kɔnɔ o labolili o lawaleyali ye Assimi Goïta ma wajibi de. jamana bi mara ni maracogo min ye yɛlɛma tɛ se ka don o maracogo la fiyewu. respecter et faire respecter la constitution. jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan n'o ye constitution ye a bɛ matarafa k'a tanga k'a bonya ka bɔ Assimi yɔrɔ ani fɛɛrɛ ni dabali min b'a to o lahala kelen in bi kɛ bɛɛ fɛ faso kɔnɔ o baara kɛli ye Assimi ma wajibi de. charte de la transition et la loi. sariya min n'o ye furancɛ fanga in sigi o saritikanw labɔtoli ani jamana sariyaw matarafali o kɛli ye Assimi ma wajibi de. remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur du peuple, de préserver les acquis démocratiques. jamana yɛrɛ dantigɛli ni a bɛɛ y'a foroba ka faso kɛ foroba ye jamanaden bɛɛ lajɛlen o labɔtoli o ye Assimi ma jagoya wajibi de. a bɛ fɔ min ma ko démocratie kɔni. de garantir l'unité nationale. min ye jamana ka kelenya jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛli a n'o lawaleyali ye o ye Assimi ma wajibi de. l'indépendance de la patrie. mali ka kɛ kan hɔrɔnyalen jamana ye o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛli o ye Assimi ma wajibi de. et l'intégrité territoriale. jamana dugukolo tangani a matarafali a kisili ka bɔ farafarali ma dan minnu bɛ faso dugukolo ko la olu kɔlɔsili ye Assimi ma wajibi de. je m'engage solennellement. o tuma ko Assimi k'i kale k'i siɲɛ
bela jelen ɲɛna koyi ki i kali bɛɛ ɲɛna a tɛ kɛ dugu la panparan ka ledu ta et sur l'honneur k'i kali a danbe a n'a bɔkolo la k'i kali a ka halalaya la faso kɔnɔ à mettre tout en œuvre fɛn o fɛn bɛ o laɲini ninnu sabati sa fɛn o fɛn n'o ka kan ka kɛ min b'o sabati k'a fɔ k'a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ pour la réalisation de l'unité africaine. min ye farafinna yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ye k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na o bɛ se ka lawaleya cogo min. Voilà l'entièreté de la formule. O tuma Asimu ka kɛlɛkɛsiɲɛ kan ka kɛ cogo min na nin y'a kɛ cogo de ye. Il devra prêter tout de suite. A kan k'o de kɛ sisan. Les engagements à prendre. Layidu kan minnu ni kɛlɛkɛsiɲɛ minnu n'a bɛ n'o kɛ n'a bɛ n'o ta. Suivant cette formule du serment. I n'a fɔ n y'a lakali cogo min na sisan. Sont clairement énumérés et nul ne peut s'y méprendre quant au sens. Maa si tɛ min bɛ se k'a fɔ ko n m'a faamu n y'a a kɛra nin kɛcogo la a laɲini ye min ye k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ fori ka bɔ la k'o tɛ se ka kɛ dɛ. Et à la portée des termes utilisés. Ani nin ko in kuma ninnu fɔlen a b'i sama ka se yɔrɔ min a b'i kan don layidu kan na cogo min i tɛ se k'i yɛrɛ kan bɔ. Gageons que monsieur le récipiendaire ici présent. O tuma min ni a bɛ nin laɲini minnu fanga kuntigiya ni ɲini n'a b'o laɲini kɛnɛ kan bi. S'en servira comme d'un bréviaire. A k'o kɛ a ka baara bere ye a k'o kɛ kalaminɛ a yɛrɛ bolo a ka taasira n'a ka taabolo ye. Il y a là dès lors monsieur le président honorable membre de la cour. O tuma o kɔni mana pereferela tigɛ ka ban ka ban aw minnu ye jama ɲɛmɔgɔ ye yan. Par un tel serment prêté devant nous. Nin kɛlikasiɲɛ min n'a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna panparan kɛnɛ kan tan. Un acte d'engagement de la. Nin ye layidu kan ni layidu kan di de ye. Par monsieur le président de la transition chef de l'État. N'o bɛna ta furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ ni jamanakuntigiya nana bɛna kalifa la bi. À l'adresse duquel je vais saisir cette heureuse opportunité. O tuma nin bɛna kɛ kɛnɛ ye dalu kɛnɛ min ne bɛna kɛ sa. Pour lancer un appel. K'an daba kasi a ye. Paraissant fort utile et bien à propos. Nin kuma ninnu a k'i hakili to ninnu na a k'i miiri to ninnu na dɛ. Excellence monsieur le président de la transition. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bi Asimu Goyita. Chef de l'État. Jamanakuntigi. Lorsqu'au sortir de cette cérémonie d'investiture. O tuma n'i bɔra nin kɛnɛ in kan sa. Vous aurez été dûment installé dans vos fonctions. Tuma min na tuma min jamana ye ɲɛmɔgɔya kalifa i la ka i sigi fanga na ka jamana kalifa i la ka jamana baara kalifa i la tuma min. Veuillez garder présent à l'esprit ces précieux engagements que vous avez pris. Serment qui se présente comme une sorte de tableau de bord. Kɛlɛkɛsiɲɛ minnu n'o bɛna k'i fɛ nin ko nin de y'i ka baara bolo ye nin ka taasira ye i bɛ nin de to i hakili la k'i ni lasimini nin ye. Affiché devant vous, étant bien assis et calé dans votre fauteuil de chef de l'État. O tuma i k'i sigi k'i cogo i ka fangakuntigiya i ka jamanakuntigiya sigilan kɔnɔ tuma min. Vous engage à un certain nombre de conduites utiles. O tuma o bɛna wajibiya i kan i ka taasira ni taabolo ni wale dɔw i ka olu kɛ i ka kɛta ye i kana olu fɔ ɲɔgɔnkɔya fiyewu. À tenir pour exercer vos fonctions dans l'optique exclusive de l'intérêt supérieur de la nation. Sigikun foyi t'i la fo n'a kɛra jamana ka nafa ye. Taabolo foyi t'i la fo n'a kɛra jamana ka hɛrɛ ye. Hami foyi t'i la fo n'a kɛra jamana ka hami ye. Il s'agit d'abord, monsieur le président, o kɛkun fɔlɔ ye min ye jamanakuntigi. De préserver en toute fidélité. I ka tangani kɛ, i ka kɔlɔsili kɛ, i ka makarani kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Le régime républicain. Jamana in bi mara laada mara cogo min na fanga tɛ tiɲɛ ye a ti mara n'i ka hakilinata ye jamana sariyaw ani jamana dantigɛli ni sigikanw ye jamana maracogo fɔ cogo min o lawaleyali ma wajibi de. De respecter et de faire respecter la constitution. Jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun n'o de ye Mali boli cogo ye Mali mara cogo ye Mali ta cogo ye i k'o labato wa i ka dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o bɛ se ka labato cogo min na fɔɲɔgɔnko t'a la fiyewu. La charte de la transition et la loi. Sariya ani jamana a ka kan ka mara cogo min maracogo foyi tɛ se ka kɛ fɔ n'a kɛra o ye. Cette formule d'importance capitale. Ni nafa ka bon kosɛbɛ. Sert à prévenir les dérives vers les régimes antidémocratiques. Fɛn o fɛn n'o ye dansago fanga mara ye jamana maracogo min fɔra ye n'i m'a kɛ o kɛcogo la dɔrɔn ni tun y'a kɛ o kɛcogo la a tun bɛ kisi ka bɔ dansago
jamana fanga burujale yere ni ndongo fanga mara atumi bo kololo no gelew la tel que la monarchie, ka fanga ke tiye fa tiye o tede l'autocratie, ni ndongo fanga jago ya fanga o tede l'oligarchie et d'autres ona nyona shiu régimes du genre. Ici au Mali, on a parlé du régime Ma Famille d'abord. yan da donna kuma mina ne ka kabila jamana mara kuntigi koni ne ka du ne ka kabila ne femo folo o ka dabla Mes amis d'abord. mintere u folo o ko tede isigi kunto ye Moi d'abord. ne yɛrɛ bakun fɔlɔ i ma sigi o kama dɛ Quoi qu'il en soit, Monsieur le Président, nous devons tous comprendre que les dirigeants au plus haut sommet de l'État, fanga fɛn kelen to hakili la jamana kuntigi tuma min na i bɛ fanga na tirant les leçons du passé, de ko kɔrɔ minnu dɛmɛna fanga kɔrɔ minnu dɛmɛna olu ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ ni maa min y'i hakili to olu la l'histoire récente de notre kɔsa in na kɔni min kɛra kɔsa in na ala ma mɛn les leçons de l'histoire récente de notre pays est appelé à concevoir et à maintenir le pouvoir dans le récipient grandeur nature de la chose publique. Le mot république signifiant en latin res publica jamana in foroba de don bɛɛ dama ka kan la faso ye fasodenw ta de a ye nin kuma nin fɔ giriki kan na n tɛ se k'o bayɛlɛma bamanankan na ne y'a faamu cogo min a kɛra o ye nka tuma dɔ la a yɛrɛ bɛ lamɛnli la n'a y'a sɔrɔ ne ye fɛn fɔ min tɛ k'a ka n wele n bɛ taa a b'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ n ye kɔni min ye dantigɛli kɛ la chose ou la propriété du public. foroba jamana foroba de kan ka makaran koyi awɔ jamana bɛɛ de kan ka makaran maa kelen ko ti fɔ kabila ko fɔ tɛ fɔ du ko tɛ ne ko tɛ n faso ko tɛ muso ko tɛ n denw ko tɛ n jɛɲɔgɔnw ko tɛ n ka kabila ko tɛ jamana de ko don Si cette condition était remplie, ni o lahalaya ninnu o laɲini ninnu kɔni ma fara kaban Monsieur le Président, nin kolatigɛ ɲɛmɔgɔya bɛ min bolo yan bi pouvoir que vous êtes appelé à exercer jamanakuntigiya min n'a baara bɛ ka d'i ma n'a bɛna d'i ma n'i bɛna sigi a sigilan kan sisan ne peut faire l'objet ni de confiscation, n'o kɔni kɛra purutili t'a la maa ka jamana kɛ nemuruba ye ka bɛn i kelen d'a ma o bɛ bɔ a la paroni bɛ bɔ a la fiyewu bɔsili bɛ bɔ a la fiyewu ni de détournement, encore moins d'abus o tuma dansago ni damatɛmɛ o bɛ ban ou d'excès. À vous comme à vos concitoyens, ani i ka jamanadenw asimu il nous incombe à tous le devoir citoyen de sauver bɛɛ ka kan ka i jeniyɔrɔ fi faso kɔnɔ ka kɛ jamanaden ɲuman ye ka kɛ fasoden ɲuman ye de garder et de respecter la République. min bɛ faso makaran ka faso tanga Il s'agit ensuite, Monsieur le Président, o kɔfɛ sa asimu goyita faso kalifalen min kuntigiya min dir'i ma faso ɲɛmɔgɔya min dir'i ma en vertu de ce serment, nin kali ka siɲɛ in kɔfɛ de remplir vos fonctions i k'i ka baara fa i k'i mafa n'i ka baara ye i k'i ka baara kɛ ni cɛsiri ye i k'a mafa kuntigiya in i k'a mafa asimu l'intérêt supérieur du peuple et de préserver les acquis démocratiques. i ka baara kana kɛ foyi ye fo jamana ka nafa dɔrɔn faso ka nafa makaran faso ka nafa makaran faso ka nafa makaran fɛn o fɛn n'o bɛ kɛ o ka kɛ ni jamana ka hɛrɛ dɔrɔn de o dɔrɔn laɲini de don Cet appel d'égale importance capitale que le précédent, dont il constitue d'ailleurs le corollaire, la conséquence logique et d'actualité brûlante, en ce sens que les soucis qu'il prend en charge sont aujourd'hui au cœur même de nos préoccupations. anw yɛrɛw ka hami ye fɛn min ye o tɛ foyi ye jamana in kɔnɔ fo jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min jamana in bɛ se ka lafiya cogo min kana ani lakana bɛ se ka na mali kɔnɔ hakilisigi ani ni lafiya o bɛ se ka na mali kɔnɔ cogo min Les préoccupations du peuple malien. o de ye malidenw ka hami ye Inutile de vous dire kɛkun ni fɔkun t'a la k'a fɔ e ye tuguni nafa t'a la o que dans notre histoire récente, an ka jamana ko la tɛmɛnen kɔsana ko la tɛmɛnenw la le peuple a toujours lutté jamana in ye cɛsiri jamana de ye pour se soustraire de toutes les mauvaises pratiques en matière d'exercice du pouvoir, hakɛw matarafalen laada dɔ mali kɔnɔ bada malidenw ka kɛlɛ u ka hakɛw bɛ matarafa cogo min bada kuda ye nin y'u tasira de ye hali kɔsa in na de tout comportement nuisible wale bɛ yen n'a bɛ tiɲɛni dɔ faso kɔnɔ ou portant atteinte à ses intérêts supérieurs. jamanadenw ka nafa m'o kɛlɛ bila bada kununko fɔ bɛ yen J'en veux pour preuve a dalu ye min ye
les nombreuses causes qui ont servi à provoquer toutes les ruptures de l'égalité constitutionnelle depuis 1968 jusqu'au jour. Kadamine kabli bakilinsan. Kabli bakilinsan ni keme kononto ni biworo ni shegen foka se bima. Jamanadenw ka halala fanga sigilen ni y'a ye fanga nunu ma fori a sabu jugu tɛ foyi ye fo wale jugu minnu bɛ kɛ jamana mara la o de bɛ nin wale ninnu kɛ. Les nombreuses récriminations faites par nos concitoyens. Jamanadenw ka jalaki minnu bɛ yen n'o ye jalaki banbali ye ka ɲɛsin jamana marabaaw ma. Aussi bien en privé que par voie de presse écrite et ou parlée. Fota ni sɛbɛndaw la ani ŋaniya jiraw minnu bɛ kɛ fasodenw fɛ. La voie des réseaux sociaux, etc. Hali foroba kɛnɛsigiw ani bololo sanfɛ jalaki minnu bɛ taa jamanadenw fɛ ka jamana marabaaw sɛgɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen ye o daliw de. Nous ne devons ni ignorer. An man kan ka ɲinɛ o kɔ an man kan k'o kɛ bolokɔfɛfɛn ye fiyewu. Ni rester insensible. Jamanadenw ka damakasi n'u ka kulokan ni maa min y'i tulo datugu n'o ye. Du cœur du peuple malien au service duquel l'État doit se mettre en toute priorité. O dun jamana dun ye jɔyɔrɔ min d'i ma sigikun ni kɛkun foyi t'o la fo o ko ninnu labatoli. S'agissant, monsieur le chef de l'État, min ye jamanakuntigi min ye sisan sa. Des exigences qui sont l'engagement de garantir l'unité nationale. Layidu minnu talen don I fɛ wala layidu min bɛ ta I fɛ ka jamanadenw kɛ kelen ye k'u fara ɲɔgɔn kan u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Et l'intégrité du territoire national. Dugukolo tangani ani dugukolo kisili ka bɔ jamana Mali kɛlɛbaw ka mantɔrɔw ma. Il y a lieu de notre point de vue. Anw yɛrɛ kɔni ka hakilina t'a la. Se comporter en patriote et en nationaliste. Fo I ka kɛ jamana f'i ka I faso kanu I ka kɛ jamanaden ɲuman de ye. Le patriotisme étant le trait de qualité à faire prévaloir en toutes circonstances. Cogo si la waati si la I kana sɔn fiyewu I ka jamana kanu I ka faso kanuni I ka jamana matarafali I k'o kɛ boloko fɛn ye waati bɛɛ lajɛlen na o de ka kan ka k'i taabolo n'i tasira ye. Dans la défense de la patrie. Faso mafali la faso kɔlɔsili ani faso tangani na. Lorsque les fléaux endogènes menacent tuma min na tiɲɛnikɛla minnu n'o bɛ jamana kɔnɔ son existence. Ni o bɛna dankari Mali ka basigi la. Le nationalisme quant à lui. Min dun ye fo n faso n'o kɛri hami ye. Devant s'entendre du trait de caractère à entretenir. O de kan ka kɛ I ka hami ye n'i ka taabolo ye waati bɛɛ lajɛlen na. Conjurer les menaces et dangers venant des facteurs exogènes. O tɛ fɛn wɛrɛ ye min bɛ se ka jugu kunbɛn jugu minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan n'i ye faso kanu ka faso matarafa n faso tiɲɛnikɛla minnu bɛ bɔ jamana kɔ kan n'olu b'a fɛ ka dankari faso la I bɛ olu bɛɛ. Dans un esprit de pragmatisme et de simplicité, Monsieur le Président. O ti ɲɛ kodɔn ni hakilimaya ni sabali ani faamuya kɔ jamanakuntigi. Tout en restant fidèle à votre serment. I ka to I ka kalikan ni ka kalikasiɲɛ ni ka layidukanw kɔ. La sagesse d'origine toute africaine. Kodɔn ani sabali o ye farafinna taabolo de ye. J'allais dire d'origine toute malienne. O ye malidenw ka taabolo de ye sabali ni kodɔn kɔni. N'enseigne-t-elle pas à l'intention de tout dirigeant, de tout tenant du pouvoir? Mɔgɔ o maa n'i ye fanga tigi dɔ ye mɔgɔ o maa n'i ye fanga maraba ye. En vertu de la droiture. Tilennenya ani ladiriɲɛya. De la probité. Ka kɛ hɔrɔn ye. De l'intégrité. I ka k'i yɛrɛ I ta ka k'i yɛrɛ ye ka kɛ hɔrɔn ye ka kɛ dalutigi ye. Sens aigu de la justice. Sariya sira fɛ jo sariya sira fɛ. Moi, en vertu de ma modeste expérience. Ne kɔni ne ye kiribulon ɲɛmɔgɔ gansan de ye. J'ajoute pour ma part. N bɛ se ka min fara o kuma in kan. La crainte d'Allah. Ala kɛlenbanjiya ani Ala dɔn ani Ala ɲɛsiran ye. Allah étant le juste. Ala ye min ye. Suprême, le protecteur suprême, le guide suprême. Bilasirali kɛbaa min n'ale ye kodan ye. Kisibaa min kisiba tɛ kisiba min ko o de ye Alahu ye. Quelqu'un a dit. Dɔ y'a fɔ. Lorsque le pouvoir s'installe. Ni fanga kɔni sigira bɛɛ. Habituellement, on voit le pouvoir organisé. An bɛɛ y'a ye fanga bɛ fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ a ka hami y'o de ye. Toute une batterie. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kɛta ye sa a kan ka fɛn o fɛn fara ɲɔgɔn kan min b'a to o laɲini ninnu bɛ sɔrɔ. De moyens pour se sauvegarder.
ka dabali ni fɛɛrɛ ɲini a bɛ se k'a yɛrɛ makaran cogo min fanga kɔni k'a yɛrɛ kɔlɔsi k'a yɛrɛ cogo pour exercer le pouvoir paisiblement cogo min a bɛ se k'a diliw don k'i sinsin k'i dili sinsin pour aller le plus loin possible. a bɛ se ka mɛn fanga na cogo min kudayi ani bada. Mais l'opinion qui dit que Allah étant le meilleur protecteur, si vous avez la crainte bɛn dun kɛra kan k'a fɔ kisi ani tanga ni kɔlɔsilikɛla ye Allah de. d'Allah, vous êtes sûr d'être protégé. Ni maa min kɔni jigi bɛ Ala kan i b'i hakilila tigɛ k'a fɔ i b'i makaran i b'i kɔlɔsi i b'i tanga Ala fɛ. À toute épreuve, Gɛlɛya o gɛlɛya n'a nana Ala b'i bɔ o gɛlɛyaw la toute circonstance. waati bɛɛ lajɛlen na. Donc, O de la le meilleur procédé ni maa min b'a fɛ ni fanga min b'a fɛ i ka tanga i ka kisi i ka kɔlɔsi pour un dirigeant du pouvoir, c'est d'abord fanga ɲɛmɔgɔ kɔni bolo bɛɛ avoir la taqwa, la crainte d'Allah. wallahi i ka kisi Ala ɲɛsiranya de b'a d'i ma Ala tanga de b'a d'i ma kabako basila ye nin mɛ n'a fɔra ko jamana in ye kodɔn jamana ye nin ye Cour suprême ɲɛmɔgɔ de ka kuma ye tan karamɔgɔ n bɛ ka i ka kuma yɛlɛma ka kɛ bamanankan ye ni nin tɛ ciden bila ka na n wele i k'an bilasira ne kɔni y'a faamu ni faamu cogo la i ye min fɔ Asimi ye ne bɛ k'a yɛlɛma bamanankan na n tɛ k'a kɛ ni hakili foyi ye wallahi suma wallahi fo jamanadenw ka bɔ a kalama cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw k'a dɔn i y'a bilasirali kan min na bisimila basila Vous le souhaitez, Monsieur le Président. jamanakuntigi Dois-je me donner la peine, mesdames et messieurs, de rappeler ici cɛ ni muso minnu bɛ yan n b'a fɛ ka hakililajigin kɛ que c'est le fléau monstrueux nin ye jigilatigɛ kɔlɔlɔ banbaliw de ye de l'injustice, hakɛ matarafabaliya tɔɲɔni ka mɔɔw tɔɲɔ u ka hakɛ nɔfɛ mɔɔw ka jo dibaliya mɔɔw ka hakɛ ntarakili tɔɲɔni sariya sira fɛ n'est-ce pas, profondément ancré dans une société n'o o kologolelen don an ka jamana kɔnɔ an ka taabolow n'an ka taasiraw la bi n'o y'an jogow de ye incapable de s'en défaire, qui l'a conduit à sa décadence, o donc de bɛ kɛ sabu ye ka fanga yɛrɛ dafiri ka fanga in langolonya à sa destruction. o de bɛ fanga tiɲɛ Le problème central au Mali, anw ka jamana gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye bi aujourd'hui, bi c'est l'injustice. dantɛmɛ mɔɔw ka hakɛ matarafabaliya mɔɔw ka hakɛ dibaliya tɔɲɔni mɔɔw ka hakɛ minɛliw la kiiri tigɛli jɛlenya la o kɛbaliya an ka jamana gɛlɛya o de ye bi Dont la cause principale ni a sabu jugu ye min ye est liée o sirilen tɛ foyi la à l'impunité persévérante et persistante kabako minnu b'a tiɲɛni kɛ o dansago n'o sariya sɔsɔ o tɔɲɔni jugu o hakɛ ntarakili minnu y'a kɛ b'a ye u b'a kɛ foyi tɛ ka bɔ a la sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan n b'a kɛ piyan a ka di n ye an ka jamana gɛlɛya o de ye bi Mesdames et messieurs, de rappeler ici que c'est le fléau monstrueux nin m'a ye an ka jamana in kɔnɔ yan kɔlɔlɔ jugu min ni o ye kɔlɔlɔ jugu kɔnɔna ye an faso Mali kɔnɔ yan bi o tɛ fɛn wɛrɛ ye de l'injustice, injustice ka mɔɔw dɔw ka hakɛ minɛ ka di dɔw ma ka kiiri tigɛ ka sɔrɔ tilennenya tɛ laadiriɲɛya tɛ ka mɔgɔ dɔw ɲɛkun lajɛ ka tiɲɛ d'a ma ka sɔrɔ tiɲɛ t'a bolo ka dɔ lajɛ se t'a ye ka tiɲɛ bɔsi a la k'a di maa ma maa min tiɲɛ t'a bolo ka sariya boli a ma boli ni tilennenya ye a bɛ fɔ de ma ko injustice cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye an ka jamana kiiribulon min n'o bɛ jamana kiiribulonw ni san cɛ n'o ye cour constitutionnelle ye o ɲɛmɔgɔ de bɛ ka dantigɛli kɛ nin cogo in na tan kabako ala bɛ Mali fɛ dɛ n'est-ce pas, profondément ancré dans une société o de ye jogo ye jogo min kolokololen don an ka jamana kɔnɔ bi incapable de s'en défaire, qui l'a conduit à sa décadence, donc à sa destruction. o de ye an ka jamana dafiri an ka jamana sigi a sen sabara kɔnɔ bi Le problème central au Mali, aujourd'hui, min bɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an bɛ waati min na c'est l'injustice. o ye hakɛ matarafa ni hakɛ tanganibaliya ye ka dɔ ka e min i ka hakɛ ye min ye i jo k'o k'i jalaki ye i ka hakɛ k'o bɔsi la k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma ka tɔɲɔni kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka sabu kɛ sabu dɔ ye sabu min n'o kelen e kelen ka nafa de y'o ye Dont la cause principale est liée à l'impunité persévérante et persistante. n b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la ka mun lami o baara la e bɛ tiɲɛni kɛ foyi t'i sɔrɔ i hakilila tigɛlen don i ka
i b'o ta ka jamana sɛgɛrɛ i b'o ta ka maa minnu sɛgɛrɛ i b'a kɛ piyan si tɛ wuli ka bɔ a fan kan. J'allais même ajouter en qualificatif l'impunité triomphante et arrogante. Minnu b'a dansogo ninnu kɛ u bɛ wasa sɔrɔ n'a ye wa u jamalen don u kabalen don u kafalen don u ka dansogo n'u ka dantɛmɛ na u b'a kɛ ka sariya kankɔrɔ sɔsɔ piyan bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'a ye wa u b'u disi gosi n'a ye. Depuis des décennies, a ka ca ni san jan caman ye bi. Monsieur le chef de l'État, jamanakuntigi les concitoyens min ye fasodenw ye abonnés à la course effrénée aux richesses. bɛɛ hawjalen don nafolo nɔfɛ basila ni kiiritigɛla kiiribulon min bɛ yen n'o ye cour suprême ye a ɲɛmɔgɔ de ka kuma filɛ nin ye ko an hawjalen don nafolo nɔfɛ nafolo ɲini kojugu bɛɛ bi bolila nafolo nɔfɛ sɔrɔ cogo jugu a bi sɔrɔ cogo wo cogo an bɛɛ bɛ ka boliw de nɔfɛ ka ɲɔgɔn dan ni nafolo jugu ɲinini ye. Donnant à notre jeunesse kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnw ka bɔ denmisɛnw yɔrɔ kɔni l'avenir de la nation, le mauvais signal se livre à des pillages systématiques. o tuma sa bɛɛ bɛ ka nafolo buruja i b'a fɔ furuba misi furu bɛ bɛɛ bolo a ɲɛnama han i b'a sogo tigɛ a ka di ye cogo min ka taa n'a ye. Des ressources et deniers publics. faso nafolo a bɛ ka jogo juguya ka ntaraki ka suɲa ka minɛ panparan ka taa i bɛ ɲɛ b'a la furuba nafolo. C'est en toute impunité. K'a kɛ fɛn ti bɔ a la bɛɛ bɛ k'a kɛ foyi ti bɔ a la nin baarajugu kɛbaa b'a kɛ hakililatigɛli. Ce sont ces mêmes fossoyeurs de l'économie nationale qui, adoptant la stratégie d'association de malfaiteurs, wa nin bɛ kɛ ni janfa de ye koyi maaw de bɛ bɛnbɛnbɛn kɛ ka janfa kɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka janfa kɛ ka faso nafolo ntaraki. s'organisent pour mettre en situation d'échec permanent ka faso sigi a sen sabara kɔnɔ fɛn o fɛn n'o ye ko kɛta ye mali kɔnɔ ko mali bɛ nafa sɔrɔ n'a ye a bɛɛ bɛ kɛ ni nafa sɔrɔ baliya de a bɛɛ bɛ kɛ ni tiɲɛni de. tous les rouages de l'État jamana jɔ fanga bondaso ni cakɛ bondaso bɛɛ lajɛlen na. chargés des différentes missions d'inspection, minnu bɛ yen n'olu y'a ko sɛgɛsɛgɛkɛbaaw ye tiɲɛnikɛlaw nɔminɛbaga ye. chargés des différentes missions d'inspection et de contrôle de la bonne marche des affaires publiques en amont et de la sanction par les cours et tribunaux en aval de tous les comportements qui violent. minnu bɛ yen n'o y'a ko sɛgɛsɛgɛlikɛbaaw ye a ko ɲɛɲinikɛbaaw ye tiɲɛni balibaaw ye hali minnu bɛ yen n'o ye kiiritigɛbaaw ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o dabali n'o fɛɛrɛw kan ka tigɛ o ɲɛsigi minnu kan ka kɛ. Les règles de la bonne gouvernance économique et financière. jamana yɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛli ye jamana sɔrɔ ani jamana nafolo ko bɛ se ka jidi cogo min. Comment, dans ces conditions, monsieur le chef de l'État, cogo di nin ko minnu bɛ nin cogo la jamanakuntigi a bɛ se ka faamu cogo di ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo di ka kow to nin cogo la dɛ. la multiplication de la création de structures telles que le bureau du vérificateur général, sɛgɛsɛgɛli bondaso minnu sigilen don ka jamana nafolo a jogo juguyali kɛlɛ i n'a fɔ jamana yɛrɛ cakɛ bondaso min ka baara ye jamana nafolo jogo juguyali kɛlɛli ye n'o ye vérificateur général ye. la CASCA, l'OCLEI, les pôles judiciaires économiques. fɛn o fɛn bɛ yen n'olu ka baara ye nin jogo juguyali ninnu kɛlɛli ye o cakɛ bondaso a da sera olu kelen kelen de ma sisan. Ajouté aux structures traditionnelles d'inspection et de contrôle de l'administration d'État, jamana yɛrɛ foroba cakɛ bondaso olu yɛrɛw ka yɛrɛ lɛrɛwuli ni yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli cakɛ bondaso laadaw sira fɛ olu minnu fana bɛ yen. comment dans ces conditions espérer que ces structures puissent faire preuve d'efficacité et d'efficience? yala Voilà pourquoi à notre ka nin ko in to nin cogo la nin cakɛ bondaso lahaw ta cakɛ bondaso nɔminɛli ni sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ yen yala olu bɛ se k'u ka baara kɛ nin cogo la cogo di. Abi, la lutte contre la corruption en particulier furuba nafolo jogo juguyali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o kɛlɛli. et contre toutes les formes de délinquance économique et financière en général. furuba nafolo ntarakili sira o sira bɛ yen sa. enregistre continuellement des contre-performances diɲɛ don o don olu ka baara kɛlen don baara fu de ye u kan ka bila min na u kan ka ɲɛ sɔrɔ fɛn min na ɲɛ tɛ sɔrɔ fiyewu. et des échecs aux grandes dames u bɛ yen gansan tɛ a jigilatigɛ dun tɛ foyi ye. de ceux de nos concitoyens qui veulent rester patriotes. jamanaden minnu n'olu b'a fɛ ka kɛ halaladenw ye u tɛ faden to dun a kɛra olu bolo jigilatigɛ ye olu minnu b'a fɛ ka balo halala la olu ta kɛn bɛ nimisa jugu de ye.
La justice, qui est l'institution sur laquelle comptent la plupart des Maliens, sharia tigɛ baa minnu bɛ yen ni jamanaden caman jigi bɛ olu fana kan dun pour redresser la situation, n'olu miirila k'a fɔ kiiritigɛbaw de kan ka ko tiɲɛni ninnu ladila ko dunnen ninnu latile de notre pays, an ka faso kɔnɔ que notre pays connaît, Au ne dit la peut tribu rien, m'a fait monsieur le chef de l'État. La justice ne peut rien. Si cet argent sale, des puissances d'argent, ni kiiritigɛbaw tɛ se ka foyi kɛ fo ni a tun y'a sɔrɔ kɛ est en capacité de revenir pour semer sans vergogne la corruption au niveau des acteurs de la justice. ni o kɔlɔlɔ kelen ninnu u ka dili bɛ don fo ka na se kiiritigɛlaw yɛrɛw ma On nous a toujours dit que c'est la justice qui peut sauver ce pays. Non. a bɛ fɔ k'a fɔ ko kiiritigɛbaw de bɛ se ka jamana tanga ayi dɛ Et dit, l'État doit lutter efficacement. faso de ka kan ka kɛlɛ kɛ ka kɛlɛ tɔnɔma kɛ ka faso ka kɛlɛ kɛ ni kɔnɔjɛya ye o bɛ bɔ faso de yɔrɔ jamana kɔni Contre les puissances d'argent mɔgɔ minnu bɛ yen ni nafolo lahata b'u bolo don qui utilisent ce procédé pour détruire l'État. olu yɛrɛw de kɛn bɛ ka jamana feereke bi kosɛbɛ La justice ne peut rien kiiritigɛbaw tɛ se ka foyi kɛ o la si ce même argent se retrouve au niveau de la justice. ni o nafolo kunna tiɲɛnenw laban o bɛ taa don kiiritigɛlaw senkɔrɔ Donc, o la je continue mon discours. Dès lors, Monsieur le Président de la Transition, o tuma sa furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye il m'importe de dire ici et maintenant n b'a fɛ ka n kɔnɔjɛya ye yan nin y'an yɔrɔ n yɛrɛ la que parmi les jalons de la transition furancɛ fanga kolatigɛlaw la mɔgɔw b'u la que la transition doit poser pour doter le Mali d'un nouveau départ, olu de ka kan ka kɛ furancɛ fanga in de ka kan ka kɛ ka mali ta dakura la dakun kura la kɔni furancɛ fanga in de ka kan k'o kɛ vers des lendemains salutaires et rassurants, min bɛna hakilisigi ani lafiya lase malidenw ma sini doit figurer en bonne place. o de ka kan ka kɛ an ka hami ye o de ka kan ka kɛ aw ka hami fɔlɔ wala o jɔda ka kan ka bonya bi aw yɔrɔ En tirant les leçons du passé, tiɲɛni minnu y'anw sɔrɔ an ye talonko laban minnu kɛ kɔrɔlen o ka kɛ walanda ye o ka kɛ kalanda ye anw bolo o ka kɛ bilasirali ye o k'an hakili an ka hakili to la ka sira kuraw bɔ une nouvelle stratégie dabali ni fɛɛrɛ kuraw de lutte contre l'impunité foroba nafolo a burujali fɛn tɛ bɔ a la ka sariya kankɔrɔ sɔsɔ n b'a kɛ piyan fɛn tɛ bɔ a la u ka kɛlɛ fo kɛlɛko dan seko bɛɛ lajɛlen na convient pour l'État en cette matière. o kɔni o ko latigɛli la faso ka kan ka min kɛ De se réorganiser pour aller à des résultats faso ka kan k'i labɛn cogo kura de la faso bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ olu la cogo min d'où l'on peut relever moyennant évaluation systématique o tɛ taa lɛrɛ wulili fɛsɛfɛsɛli ko ɲɛɲini a sɛgɛ ka kow sɛgɛsɛgɛ ka kow ɲɛdɔn bɛrɛ la de l'efficacité et de l'efficience. fɛn o fɛn n'i b'a kɛ a tɔnɔ ye nin ye a tɔnɔ kan ka kɛ nin ye wa a tɔnɔ sɔrɔla ko minnu ni kɛli ka kan jɔn joona olu de kan ka kɛ D'autres pays africains ont pu se relever du jamanaw bɛ jamana n'o ye farafin jamana dɔw ye olu sera ka wuli munna anw tɛ se ka wuli désastres et des pires catastrophes. Pourquoi pas le Mali? olu sera k'u yɛrɛ bɔ nin kɔlɔlɔ nin gɛlɛya jugu minnu na ka tɛmɛ o Cela n'est pas, à mon humble avis, au-dessus de nos forces. ne kɔni hakili la k'a fɔ ko malidenw se tɛ o la wa ayi o tɛ anw man ka dɛsɛ o la fiyewu o tɛ anw se ni san cɛ ayi Ce sujet, j'estime, Monsieur le Président, qu'il est attendu de vous. Assimi Goïta maaw sigin bɛ k'i kɔnɔ ni fɛn minnu ye o ye ninnu de ye Il est attendu de vous maaw bɛ k'i makɔnɔ ni ninnu de ye volonté politique inflexible. gɛlɛya dɛ i ka kɛ ɲumankɛbaa ye i kana jɛgɛn fiyewu La communauté internationale nous observe. diɲɛ bɛ k'an filɛ dɛ duniya kabila maaw bɛ k'an filɛ dɛ Et attend très certainement de nous que le Mali, notre beau pays, olu bɛ ka fɛn min kɔnɔ yan an ka jamanaden ɲuman an ka jamana fasoba in maliba in u sigin bɛ ka mali kɔnɔ envié de tous, mali min ni bɛɛ bɛ an kanubaaw ka ca bɛɛ bɛ ka anw kanu prenne des orientations rassurantes. mali ka kuntilennaw ta mali ka kɛtaw kɛ mali ka fɔtaw fɔ minnu n'o bɛ maaw hakililatigɛ min bɛ maaw hakili sigi
mo malika fenge mimbe mato mimbe o hakili sigi anga kola. Il y a là, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, Frontier fanga nyemgo o sera de fesa frontier fanga nyemgo asimingo ita. Défi à relever. Ni onga doninde donimi nankan ko tani wasaye. Ngeleya nunu ma munu bandala anga seka geleya nunu wuli ni wasaye. Qu'Allah nous aide. Ala ka andeme, ala ka duganyi, ala ka mangwe. Amin. Amin. Qu'Allah nous y aide. Amin. Ala ka andeme, ala ka sira jarana amin. Au demeurant, je vous félicite, bien cher Président, Mbi il faut que Barkada Assimi Goïta. pour les choix porteurs d'espoir qui vous est fait. Jigi Tougou, Odunimi, Hakili Latege, Jigia Min Dare Ekan, Assimi Goïta. Sans manquer d'ajouter mes vœux ardents et Ndena Nine Douauko, Anin Kangania et Mini Kassima. sincères de pleine réussite, tant les sentiers à bâtir paraissent immenses, mais Baram Numbi Bolodoni Gagiri Kojuku. pas au-dessus de nos forces. Gaka Foku Antise Donu Goroa, Ned Dando Lashio. C'est donc, Monsieur le Président, honorable membre de la Cour, Au-delà ça, Kene Inzigi Nyamgo, Jamana Kundigeo, Namba Minumbe Kenekaya, Kiriblon Koloshilikela Minumbea. au bénéfice de ces notes pleines d'espoir, Ni Dandigali ni Njigi Kuma Minum Foran Fesan, no Yener Hakiliwe. que le ministère public plaît et requiert qu'il plaise à la Cour, Otoma, Jamanaka Hakini Kiritigalava, Alebiseka Fenfosa. après nous avoir donné acte de nos réquisitions, recevoir le colonel Assimi Goïta, Tuma Minasa, Anyanga Dandigali Nunke, Ulu Sorole Wofeo, Sradili Ama, Uka Asimun Koita Bismillah. en son serment tel que libéré à l'article 10 de la Charte de la Transition, Ina fo France fanga sharti kan ya jira chogomi lui en donner acte kabla ka nyefai kabla sira kachi asimun goni de déclarer officiellement installé dans ses fonctions ka afurubaya ka foko asimun sigira jamana mara blonkono asigira jamana kuntigiya sigiyorola et dire que du tout, il sera dressé au procès verbal à classer au rang des ministres du greffe otuma ni be mana ke minga ni mana teme sira minga abina ke nobla mimbe bla jamana ka nobla jignon kono de la Cour pour y recourir en cas de besoin. otuma o semaine nun ka blaye donna tan nuna ni hajo sera ni ngoyi sigi kun sigi kan sigi sarti kan ga ni hajo seru madomi ubiseka tata chogomi Je vous remercie de votre aimable attention. mbawfo okalla meli chogonyuma yala. Merci bien. On vous dit qu'on n'applaudit pas ici. Ko ningiri geneka ninguma geneka mate tegere fore ni sharati ku kan nyimoy tegere te fo ni gene ngande. On n'applaudit pas les audiences des tribunaux, on ne doit ni approuver ni désapprouver. Kritikela uka kiri bulungono tegere te fo min fora mabema min fora abenama o shiti fo ni gene nga ayamewa. On écoute et on tire les leçons. Lameli beke bebi ka hakinata ta. Donc, merci monsieur le procureur général. Procureur général iniche. À présent, la parole est à maître Moustapha Cissé, bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali. Et comme vous le savez, les avocats constituent de la famille. Vous avez la parole, Sisi. Basila, ko wati sira? O ame bita enjoya. Ame bita enjoya ni ala sona machini. Kritikela u sharia matrafa bau. Oluka nyimo ye minfo. Ani asimu yere fe minfo. Amina nyefoli kula wati natanu ni ala.